أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. Jilbayi mako bi nafolo de la. Naam. Ka wari karaba k'a sɔrɔ. Naam. Ka ala deli kɛ, ka ala deli. Naam. Ala ka wari nɔgɔya i ye joona. Naam. Nka mi ala deli de ma. Naam. I bi fɛ ka wari sɔrɔ ni ala deli ye. Naam. Jeliba nin kolojan ye. Naam. La yastakhlifannahum. Naam. Nin ye kuranɛ mo dɔ ye. Konate. Mo min ka jan ni kuranɛ mo bɛɛ ye. Naam. Kumakan min ka jan ni kuranɛ kumakan bɛɛ ye. Naam. O de ye la yastakhlifannahum. Naam. Konate. N'i y'a jate kelen. Naam. Fila. Naam. Saba. Naani. Duuru. Wɔɔrɔ. Wolonwula. Seegin. Kɔnɔntɔn. Tan. Naam. Ale bɛ bɛn mo tan de ma. O tuma e bɛ fɛ ka diɲɛ garizigɛ a wari a damu ko. Naam. I bɛ fɛ k'olu ɲini ala fɛ. Naam. Jeliba i ɲɛ bɛ nin sɛbɛnnen na cogoya min na. Naam. I bɛ nin sɛbɛn cogoya in na. Naam. I b'a fɔ a filɛ i ɲɛ kɔrɔ cogoya min na. Tiɲɛ. Mais a bɛ sɛbɛn nɛgɛ wala de kan. Konate. Est-ce que kuma in bɛ ka faamu? Naam. A bɛ sɛbɛn nɛgɛ wala kan. Naam. N'i y'a sɛbɛn nɛgɛ wala kan. Naam. O tuma na i bɛ don so kɔnɔ. Naam. Ni nka o nɛgɛ wala kelen. Naam. Nin sɛbɛnnen don a kan mais i b'i ka laɲini de don yan. Muradu. Muradu ye laɲini ye. Naam. Donc i b'i ka muradu don nin yɔrɔ la. Naam. I ka laɲini garizigɛ ko tɛ yan. Wari ko. Tiɲɛ. I b'o don nin yɔrɔ in na. Konate. O tuma n'i y'a don nin cogoya in na nɛgɛ wala sanfɛ. I bɛ o nɛgɛ wala kelen i bɛ tasuma dɔ ɲini ni ka o da tasuma sanfɛ so dɔ kɔnɔ. Naam. O tuma i bɛ sɔrɔ ka tapi fɛnsɛ. Naam. K'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. Naam. I b'a wurudi la yastakhlifannahum la yastakhlifannahum la yastakhlifannahum. I b'a wurudi. Naam. 11 ani 111. Ha. Est-ce que kuma in bɛ ka faamu? Konate. 11 ani 111. Ni wurudili ma nɔgɔ mɔgɔ ma a tɛ se ka nin kɛ o. A ma nɔgɔn dɛ. I y'a faamuya? La yastakhlifannahum la yastakhlifannahum. I b'a wurudi 11 ni 111. O y'a sɔrɔ i ka laɲini b'a kɔnɔ. E bɛ fɛ ka wari karaba de, wari tɔgɔ de bɛ yan o. O tiɲɛ. E mago tɛ wari de la, diɲɛ wari. Tiɲɛ. A tɔgɔ n'a bonya. I ka laɲini de bɛ kɛ yan. O tuma o dalen tasuma kan dɛ. K'o to tasuma kan i bɛ wurudili in de tani ka segin sa. 11 ani 111. K'o dalen to tasuma kan ala yɛrɛ de bɛ o fɛn in karaba e ye. Konate. Siga tɛ nin na dɛ. Ni mo kelen min filɛ nin ye. Jeliba ka muso karaba ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ a bolibatɔ ka na i ka so. Nin mo in de b'a kɛ. Ni mo kelen min filɛ nin ye. N delila k'a f'i ye ka kunkolodimi gɛlɛn wuli ka bɔ adamaden kan. Nin mo in de b'a kɛ a bɛ kɛ ni pɔnti de ye. O tiɲɛ, i y'a fɔ wa i y'a kɛ. A bɛ faamuya? Konate. O tuma na o ye a dɔ ye. Nin mo kelen min fɛnɛ filɛ nin ye. Jeliba a bɛ karabali kɛ. Ni n ko karabali ka faama karaba fantan dɔ ye a k'a tigi sɔn. Nin mo in de b'a kɛ. Mais an tɛna fɔ an b'an da don o la nin bɛɛ la. An bɛ ka kuma ni garizigɛ ɲininaw de ye. Maa minnu mako bɛ garizigɛ telima na. U k'a ta dɔrɔn u k'a sɛbɛn nɛgɛ wala kan k'u ka garizigɛ ko hami don a la. I k'a da nɛgɛ wala kan i ka i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. I k'a wurudi 11 ni 111. La yastakhlifannahum la yastakhlifannahum. Yani i ka wurudili kɛ i ka bisimilahi rahmani rahim fɔ. I tilalen kɔ wurudili la i ka bisimilahi ni sɔli d'a kan. I ka hami jira ala la n'o y'i ka nafolo ko i ka wuli ka taa. Konate. Jeliba bilahi ngali na ala la. O ko kelen o garizigɛ kelen ala b'o latigɛ i ye. Mais u ti wurudili fɛ o. U ti wurudili fɛ fɔ jinɛ c'est à dire tɔgɔ kirikaraw o de ka d'u ye. Tɔgɔ minnu ni kun ni ju t'u la yɛrɛ i b'a ta a ti foyi dilan ye. O de ka d'u ye. Moriw bannen don ala wele ma. An ka taa n ci fɛ. O tuma n'an bɔla yen. N bɛ wulibali gɛrɛ d'i ma kun. Konate. Su na n y'a f'i ye n ko courage dɔɔni bɛ na. E tun famana ne ma koyi. Aw mago b'i la. Donc a bɛ nin cogoya de la o. Ni baaraw nɔgɔyala kuma dɔw la. Dɔ ko an ka WhatsApp numéro di. O tiɲɛ ye. WhatsApp numéro ti dɔ wɛrɛ o plus 223 72 24 02 voilà 02 98 o de y'an ka WhatsApp numéro ye. C'est-à-dire maa minnu n y'a f'i ye o cogo kelen na maa minnu mako bɛ Iza Wakati nafolo baara la numéro fixelen don video ninnu kɔrɔ i bɛ se ka numéro ta dɔrɔn k'an wele walima ka WhatsApp ci an ma donc i mako bɛ Iza Wakati nafolo baara la i b'o kuma dɔrɔn de fɔ
i y'a faamuya donc iza wakati baara in kɔni ka nafolo baara kɛ ni kuranɛ iza wakati n'o ye suratul waqiya ye ale baara bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 ye baara bɛ kɛ 30,000 de mais i bɛ 15,000 sara ani ka sɛ sɔngɔ 1,800 donc an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'a tɔ sara o ye maa minnu mako bɛ iza wakati baara la i bɛ se ka weleli kɛ an ka téléphone numéro in na plus 223 72 24 02 98 numéro fixelen don video ninnu sanfɛ n y'a fɔ aw ye cogoya min na n'an bɔla laya sakilifa na hum na o dongo jeliba mina nin kɛ surprise de ye mɔgɔw la ou bien o t'a fɔ ten anw tɛ tubabu kan mɛn n ye kolojan dɔ bila Toshlam Shah Hasham Toshlam Shah Hasham n ye ale kolojan fɔ ni y'a sɔrɔ n jɔlen don n ka duda la n bɛ ka nin fayida in bila maa caman in kɔri kosɛbɛ nin ka waati min na n ko maa 10 mais maa min ye n wele a ka ca maa 100 ni kɔ ye n yɛrɛ bana ka appeliw ta sa n ko an k'a ka ɲi ta sabu o ta bati ne bolo i y'a faamuya o tuma na donc an balimakɛ Isaka Tolo i bɛ se ka segin ka appel kɛ tuguni ni setigi ala ka diɲɛ o tuma a bɛ o nin cogoya de la donc n bɛna n ko n tɛ faransi donc surprise n bɛna o de kɛ mɔgɔw la bi n bɛna Toshlam Shah Hasham n t'a kabatimu di dɛ n y'a fɔ a ye kabatimu c'est-à-dire n y'a kanu k'a di maa 10 ma o don n y'o fɔ magɛrɛ minnu mako b'a la sa i komi n y'a fɔ n ko maa 10 mais ni min ye weleli kɛ n b'a a kawatimu d'o ma quoi k'a kɛ cogoya mais ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan de b'a la a kawatimu bɛ d'i ma mais n bɛna a nasira surumani dɔ d'i ma garisɛgɛ ko kan i b'i dayirimɛ sɔrɔ n m'a fɔ nafolo dɛ mais i bɛ n'i dayirimɛ sɔrɔ i ka nasɔngɔ tɛ kɔli i kun n bɛna o de d'i ma Toshlam Shah Hasham kan est ce que kuma in bɛ ka faamuya jeliba o ye kolojan min ye c'est-à-dire a kɔnɔ ka dun mori bɛɛ tɛ nin dɔn se ka nin fɔ cogo di o tɛ kolojan dɔn ayiwa an filɛbaw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan su in na an kɔntanenba don n nana karamɔgɔ n nana yuguba dɔɔni a ka ɲamaw lawuli dɔɔni parce que jeli de bɛ se karamɔgɔ la n'i ma kuma to ten an b'a tigɛ dɛ ayi sa a bɛ nin cogoya de la bisimila an ka taa fɛ donc a bɛ tan de jeliba ni ala tɔgɔ in filɛ nin ye sa bisimilahi 408 Toshlam Shah Hasham 7,024 e tɛ garizɛgɛ de quoi ma nacogo caman de d'i ma c'est-à-dire ne y'a kalan n b'a si dɔn olu t'i waso ye quoi mɔgɔ k'i ka dɔnni yira o tɛ waso ye ni ɲɔgɔnna dɔ bɛ yen jeliba o fana bɛ na dege de siga tɛ nin cogoya nin na dɛ o tuma na ne bɛ ka garizɛgɛ ɲini cogo nɔgɔma a sira suruma a sira telima ni ala tɔgɔ ye boli tɔgɔ tɛ n bɛ k'o de di aw ma an balimakɛ dɔ bɛ ka vocal ci ko fayida de kakao olu ye variyaw de antum tazra'una wa am nahnu zari'una i b'o sɛbɛn siɲɛ 77 i b'a nasi bɔ o tuma n'i y'a nasi bɔ i bɛ ani cɛncɛn ɲagami i b'a seri i ka kakao foro kɔnɔ o ye wulibali de ye dɛ o tɛ yɛlɛma n balimakɛ i ye nin yɔrɔ in mɛn a tɔgɔ ye ko Dawuda a tɔgɔ ye Dawuda de donc i bɛ nin sɛbɛn tun ka se ka yɔrɔnin ka siɲɛ 1 dɔrɔn antum tazra'unahu am nahnu zari'una 77 i b'a nasi bɔ k'a ni cɛncɛn ɲagami dɔrɔn k'a seri i ka kakao foro kɔnɔ jeliba n ko an tun bɛ nin kɛ kabakisɛ de la n'a y'a sɛbɛn an b'a ni kabakisɛ ɲagami ka to o dan an ka foro kɔnɔ ayi n'i y'o da o kaba kelen kɔni jeliba o bɛ ɲɛ o ye ɲɛ dan ye ayiwa n balimakɛ ayi mais ale ta ye kakao de ye n b'a dɔn olu turulen kɔrɔ don a bɛ n'i ye nin dɔrɔn nin ye ivoirien de ye kakao nin ye ivoirien de ye o tuma na a b'a kɛ k'a ɲagami cɛnci la dɔrɔn a b'a seri a ka kakao foro kɔnɔ tilema tɛmɛnen n tala bɔ an ka foro la an ka village la foro la n ye nin fayida kelen in bila n t'a dɔn ni o hakili b'a la de a bɛ nin cogoya de la donc n b'a dɔn o kɔrɔtɔlen don Toshlam Shah Hasham jeliba i bɛ fɛ ka garizɛgɛ de karaba ni nin ye n m'a fɔ n ko nafolo caman dɛ n ma miliyɔn miliyari f'i ye i ka nasɔngɔ kɔni tɛ kɔli ko i ye denbayatigi de ye fɔ lahara i t'i jɔ bulonda la ko a y'a di yan n ka taa nasɔngɔ sara wulibali don ti yɛlɛma
y'a faamuya Konate. I bɛ i sigi c'est-à-dire n'i ye seliji ta ka don i ka so kɔnɔ n'i donna i ka so kɔnɔ jeliba i b'i jija i bɛ arakan 2 seli mais nin na nɛgɛ wala ko ni tasuma ko t'a la quoi n'i ye arakan 2 seli i bɛ bisimilahi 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 i b'o wurudi 408 i y'a faamu n'i kilalo la i bɛ sɔrɔ ka tɔsilam shahasham ma dɔ caman tɛna se ka nin fɔ caman tɛ se ka nin fɔ dɛ tɔsilam shahasham u t'a dɔn anglais don a chinois don o tɛ nin dɔn dɔw yɛrɛ bɛ se ka n wele ten ko cɛ ko aw bɛ ala tɔgɔw bila ko a ɲagamina ala tɔgɔ ɲagamina ko ninnu tɛ ala tɔgɔ ninnu ye sitanɛ tɔgɔw ye ninnu ye bul u t'a ɲɛdɔn de u t'a dɔn Konate siga tɛ nin nɔ nin diyara maaw ye su in na sa n bɛ to ka nin kelen kelenni kɛ pour que ka mɔgɔw c'est-à-dire ka mɔgɔw lakunu dɔɔni voilà a bɛ ten o siga tɛ nin na jeliba n'i y'a kɛ nin cogoya la tɔsilam shasham i b'o wurudi 3,124 o tuma na n'i tilala o la o tɛ wurudili bannen ya n'i tilala wurudili bannen na mais nin ka ɲi waati kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ de la o waati kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o f'i ye o waati ye min ye jeliba ni i ka teli wurudili la fajiri kaɲɛ fɔlɔ depuis fajiri kaɲɛ fɔlɔ i bɛ nin wurudili i bɛ tila joona ka nin seli ninnu kɛ ka wurudili bɛɛ kɛ k'a ban pewu voilà i bɛ sɔrɔ k'i seliji ta ka i ka fajiri seli o de ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ donc n'i y'a kɛ o cogoya kɔni na n'i y'a kɛ o cogoya la n'i ka garizigɛ ko ye o ye latigɛlen mais maa min man teli quoi dɔw ka suma wurudili la i bɛ se ka kɛ n'i ye fajiri seli ka ban i bɛ a wurudili c'est-à-dire i bɛ arakan 2 seli ka wurudili tugu o la quoi donc i b'i ka hami fɔ ala ye ni ala sɔnna ala b'i laminɛ o la a ye faamuya donc ni ala sɔnna an b'a kɛ o cogoya la ni ala sɔnna komi maa caman bɛ yen c'est-à-dire dɔɔni ko la olu tununnen don ko ninnu caman na a bɛ o cogoya la sabu ka d'a kan karamɔgɔ min b'i kuma réseau kan ni arajo ni telew la o cɛyala o ye cɛya dan ye bilahi a ka ca kojugu bɔn jɔnni ye tiɲɛ ye jɔnni ye nkalon ye mɔgɔw t'o dɔn dɔnnen tɛ dɛ o dɔnnen tɛ su ni tile mɔgɔw bɛ tile ka ne wele karamɔgɔ an bɛ fɛ k'i ka nin baara in kɛ mais an sigannen don an y'an ka wari ci karamɔgɔw ma an ye nin kɛ mais tiɲɛ tɛ ko bɛɛ la o ko a tiɲɛ bɛ a nkalon bɛ yen a tiɲɛ bɛ a nkalon bɛ yen ne y'a f'i ye mori ka ca mais mori min bɛ se ka siri yɛrɛ bilahi o mori ka dɔgɔ maa min bɛ ka n lamɛn sisan a maa ka ca o tuma na n bɛ nin question yɛrɛ poser aw yɛrɛ kunna sa i bɛ don mori 1000 kan i bɛ t'i kungo fɔ a ye a bɛ baara kɛ k'a d'i ma mais bilahi a ti ɲɛ a bila i kunna siri de b'i kan siri de b'i kan o tuma na ka siri to i kan i bɛ don ko o ko la a ɲɛ man d'i bolo siga tɛ na dɛ i bɛ don ko o ko la a ɲɛ man d'i bolo donc siri bɛ maa min na jeliba ala ka muso ko ɲɛ sɔrɔ man di a tɛ sɔrɔ hali n'a bɔra nɔfɛ a ko bɛ dabila o caman bɛ yen o la ne yɛrɛ y'a kanu maa caman bɛ na iza wakati baara kɛ ne b'a f'u ye u ka siritigɛlan fara a kan ko dɔw b'a la u ka siritigɛlan ta ka fara a kan dɔw yɛrɛ bɛ na wari t'u bolo yɛrɛ wallahi a wari t'u bolo mais ne b'a d'u ma n ko a ye taa ni baara ɲɛna ne ni min ka kan a b'o kɛ hali sura an kɔrɔ sisan ni ivoirien n'a bɛ ka n lamɛn sisan a tulo bɛ n na o a ma kɛ n k'a fɔ dɛ mais ne b'a fɔ mɔgɔw ka a dɔn tiɲɛna kow t'i gansan ye quoi n'i tilela bilahi i ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ mais n'i jiginna i ka fɛn bɛɛ bɛ cɛ n'i ko i ye mori ye maa m'a fɔ e k'a fɔ k'i ye mori ye o jɔnni y'i diyagoya k'a fɔ k'i kalannen don jɔnni y'i diyagoya k'a fɔ k'i ye mori ye e de ko mɔgɔw ɲɛna k'i ye mori ye k'i bɛ se ko dɔ la i jija ni mɔgɔw nana i ma n'u y'a ko kɛ i jija a ka ɲɛ mais an k'a fɔ ɲɔgɔn ye dɛ morikɛ ti ala ye dɛ ayi la o bɛ se ka kɛ cogo di nin yɔrɔ in walawala dɛ sinon dɔw ko k'u ye ala ye koyi morikɛ ti ala ye
maa dɔ bi c'est à dire e de bɛ yen e bi ala wele e bi ala wele mais jɔn de bɛna jaabili kɛ o ye ala de kɛ o tɛ ala ye bon moriw tɛ nin yɔrɔ de dɔn u tɛ nin yɔrɔ dɔn e de bi ala wele e ni ala wele ka kan e de ko i bɛ ala wele mɔgɔw ye mais fɛn min bɛna jaabili kɛ o ye ala faama de ye n'i ye weleli kɛ a to jaabili tigi k'a ka jaabili kɛ mais ka n'i sakona waati fɔ jaabili tigi ka jaabili la siga tɛ nɔ o dun bɛ dati yɛrɛ di maa ma dati bɛ di kɛ ne y'a f'i ye ala tɔgɔ caman bɛ yen dati b'a la i bɛ se ka dati fɔ nin don in na a bɛ kɛ mais i janto i yɛrɛ la dɛ ala bɛ se ko bɛɛ la a bɛ se k'o don bɔ yen k'a kɛ don wɛrɛ la o de la ne tɛ waati fɔ mɔgɔw ye nka a bɛ nin cogoya de la o ala tɔgɔ dɔw bɛ yen tile saba baaraw de don dɔw bɛ yen tile kelen baaraw de don mais i b'a fɔ de karisa i nana baara kɛ n fɛ n bɛna baara kɛ i ye ni ala ka diɲɛ ye a bɛ ɲɛ nka bɛ tan de ni ala ka diɲɛ ye a bɛ ɲɛ karamɔgɔ hakɛ tun k'i hakili lajigi dɔ la don dɔ la dɔw tatɔ sanu ɲini yɔrɔ la u nana e fɛ yan i ko i ka sanu baara k'a bɛ kɛ u ko waati jumɛn i ye nin yɔrɔ in kuma i seginna nin kan i ko tile 7 y'a délai de mais e tɛ ala ye e kɔni b'a kɛ u ka taa n'u y'a sɔrɔ waati min na o b'a sɔrɔ ala de y'a labila waati la hakili la cɛ 2 tun don u taara tile 7 ma dafa u ta tile 3 a 4nan u ye weleli kɛ f'u nana ka na moto kuraw san ka tila ka na du in kɔnɔ yan ka na bonyaw caman kɛ ka taa n tɔrɔ ne hakili b'a la i ko parce que ko maa man kan ka nin waati kelen fɔ ko ala de ye jaabili kɛbaa ye karamɔgɔ caman cayara la bon maa min nana moto yira ne na yan a ma ka ca kosɛbɛ n bɛ caman dɔn mais adamaden n y'a f'i ye i bɛ ko k'o kɛ a kɛ ni seere de ye quoi siga tɛ nin na dɛ client de bɛ mɔgɔ pousser k'i bila kojugu o fili bɛ mori caman sɔrɔ client bɛ diyagoya k'i bila fɔbali fɔli la i tɛ min dɔn a fɔ i t'a dɔn o de ye tiɲɛ dɛ ne tɛ se min na n'i nana ne b'a fɔ cɛ n tɛ se nin na taa a banna i ka juru tɛ n ka juru t'i la mais u b'i pousser k'i kɛ ko ka diyagoya f'i k'a fɔ i bɛ se nin na diyagoya f'i k'a fɔ i bɛ se nin na mais pourquoi a kɔni ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ se ka kɛ o e nana ne fɛ garisɛgɛ baara la e nana i ka ko gɛrɛ fɔ n ye i nana i ka ko gɛrɛ fɔ mais ne tɛ se min na n b'a fɔ n tɛ se nin na o kɔrɔ tɛ n tɛ fɛn dɔn bon o de la ni ne bɛ baara k'i ye n b'a fɔ karisa n bɛna baara k'i ye ne de ye nin dɔnni in kalan masini dɔnni ma wolo masina ma wolo bɛɛ y'a kalan jeliba min ye ne yɛrɛ sira diɲɛ ɲɛ yan n b'o f'i ye bi bilayi fɛn kelen min ye ne sira diɲɛ a bɛ mɛn ka ni baro ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ fɛn kelen min ye ne sira diɲɛ ɲɛ jeliba adamaden natɔ adamaden dan dɔ ala fɛ i ni foyi tɛna diɲɛ kɔnɔ o y'a fɔlɔ y'a fɔ kelen adamaden nane ko diɲɛ kɔnɔ a bi ko sugu bɛɛ kɛ ka tirikitɔrɔkɔ bɛɛ kɛ ko fɔ a ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a fɔ fila n'a y'a bɛɛ sɔrɔ jeliba a bɛɛ sɔrɔlen kɔ a sojanw jɔlen kɔ a mobiliw sɔrɔlen kɔ a wariw sɔrɔlen kɔ a fini ɲumanw donnen kɔ a tɔgɔw n'a jamaw n'a dawula n'a manjaw olu sɔrɔlen kɔ a n'a muso ɲumanw sɔrɔlen kɔ adamaden bɛ tila k'a kɔ don nin bɛɛ la a bololankolo o ye joli ye o tɛ saba ye jeliba naani na i y'o minnu sɔrɔ i taala k'u to u t'i bolo bilen daliba masa bɛ tila ka n'i jɔ k'i ɲininka u kelen kelen bɛɛ la a bɛɛ sɔrɔ cogo la i y'a faamuya wala donc a b'o cogoya de la o de la n'i miirila ne lamɛnbaaw n b'a waju bi n'i miirila nin ko ninnu na i b'a dɔn bilayi diɲɛ ye fu ye a lahara de ye badabada ye ale t'i ban mais diɲɛ ye waati kɛyɔrɔ ye i nana i ni foyi ma na i nana kɔ e b'i forcer ko f'i k'a bɛɛ sɔrɔ i bɛna wariw sɔrɔ ka sow sɔrɔ ka mobiliw n'a dakabana étages sɔrɔ i bɛ tila k'i kɔ don a bɛɛ la i kɔ de le kɔ a la a muso t'i bolo a den t'i bolo bilen a sow t'i bolo bilen ala bɛ tila ka t'i juger i y'u sɔrɔ cogo di o y'a sɔrɔ i dɔgɔninw n'i denw bɛ k'u jala yan n tɛ koba ye est-ce que ni hakilima miirila nin na jeliba a bɛ se ka kojugu kɛ yan a bɛ se ka jɛnɛya kɛ yan n ko la ne bɛ to ka n disi gosi n ko mori jɛnɛya kɛ bali o de ye ne ye i y'a faamuya morikɛ min kab'a wolola a ma jɛnɛya kɛ ne don a siga tɛ nin na dɛ
ola ne b'a dɔn ne ko n ko ala ma ala b'a laminɛ o o m'a fɔ ko misikina ni yatimɛ ko n'olu ye dugawu kɛ k'a bɛ jaabi a misikina sigilen filɛ i kɔrɔ yatimɛ den sigilen filɛ i kɔrɔ ne bɛ se ka mɔgɔw nɛgɛ a n bɛ se ka mɔgɔw jaafa sadiri adamaden i tɛ se min na a fɔ n tɛ se nin na mɛ i bɛ se ko min na o jira mɔgɔw la diɲɛ k'a ye karamɔgɔ bi moridenmisɛnninw u tɛ se fɛn min na ne y'u wele wari dun bɛ e kun karisa nin baara in kɛ u t'a fɔ diɲɛ kɔnɔ k'u tɛ se k'a kɛ u b'i ka nafolo minɛ k'a ti pa mago tɛ dilan karamɔgɔ ɲana man ca koyi an b'an jugu de an b'a dɔn min ye min ye i ɲɔgɔnna man ca dɛ bɔn komi kɔmandɛriba ninnu ma ye jeliba ni ne y'a f'i ye bi i ti da la kabi ne wolola ne ma 100 minɛ mɔgɔ la ko n bɛ baara k'i ye est-ce que i bɛ da nin na mais client min ye miliyɔn ci ne ma miliyɔn caman ani 100 caman o ka ca o ye cɛya da ye n t'a dɔn ni kuma in bɛ ka faamu ne ma 100 minɛ mɔgɔ la n ko n bɛ baara k'a ye kabi n wolola mais client min ye miliyɔn ci ne ma ani 100 ci ne ma caman o de ka ca o ye cɛya da ye bon fɛn bɛɛ bɛ dépend adamaden ka dɔnko de la o ani ka seko i bɛ se min na o yira mɔgɔw la kana bi mɔgɔw kan kana mɔgɔ jaafa fɛn min ye 100 ye sugu la kana taa fɔ ko 100 don sabu k'a bɛ 1 dɔrɔn de bolo tɔɲɔni don mais i t'a dɔn de a bɛ faamuya ni bon ni i taara ni seginna kɔ dɔɔni quoi kana an ka morikɔrɔba ninnu lajɛ jeliba i bɛ taa i bɛ don morikɛ yɛrɛ ka so i bɛ don a ka so bilahi i b'a sigilen i t'a dɔn ko nin don ala n kɔrɔ sisan n k'o caman kɛla ne na mɔgɔ bɛ na ko yɛrɛ ko karamɔgɔ konate bɛ yan n ko a ye taa a bɛ yen a bɛ yen dɛ dɔw b'a fɔ ni kɔni y'a dɔgɔkɛ wala n ko a bɛ yen a ye taa o don ko jelikɛ 2 nana jeli denmisɛnnin 2 nana n ka so u nana ne ɲininka ko olu nana kule karamɔgɔ la quoi ko se foyi t'olu ye olu fɛnw ni karamɔgɔ ka ɲɔgɔn ye k'olu nana k'u bɛ kule karamɔgɔ la ne ko n ko baasi t'a la n ko a ye taa n ko karamɔgɔ bɛ so kɔnɔ ye o n k'a bɛ réunion na sɔɔni a bɛ bɔ sisan n k'a bɛna miliyɔn di aw ma aw sigi aw k'a kɔnɔ ne sina ka mobili ta ne bɔra u ye ne donna mobili kɔnɔ mais u bɛ ne ka sɔn min mɛ u m'a faamu joona quoi ko u y'u sigi k'u sigi ne tilala ka sigi ka na ka n'u sigilen to yan n ko tuma n ko karamɔgɔ ma bɔ wa ko u yɛlɛla k'a fɔla olu ye ko min bɔra k'o de ye karamɔgɔ ye n ko sisan a y'a faamuya n ko problème t'a la n ye dɔɔni d'u ma u t'a la a b'o cogoya la o diɲɛlatigɛ tɛ a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna donc yɛrɛ yira o de fitinɛ c'est-à-dire o ɲɔ ɲɛnen don an fɛ yan kojugu i y'a faamuya yɛrɛ yira jumɛn ko don ka i yɛrɛ yira ni mobilibaw ani étages ni donfiniw ye o de nɔ ɲɛnen don yeliba ne tɛ nafa dɔn na adamaden i bɛ se ko min na c'est-à-dire a ma se ala bɛ mɔgɔw garisɛgɛ tɛ kelen ye o mobili t'a jira ko i bɛ se ko la koyi étage t'a jira k'i bɛ se ko la fini ɲuman t'a jira k'i bɛ se ko la dɔ y'i kalan mobili b'i bolo bilal moto kura t'a bolo mais o y'i kalan o tiɲɛ mais sisan i b'a dɔn a bɛ tile min na sisan ni buna adamadenw m'a ye bazɛnbaw b'i kanna i bɛ étage kɔnɔ wa mobili b'i bolo mɔgɔw tɛ a se k'a dɔn k'e bɛ dɔɔnin dɔn i tɛ foyi dɔn maaw bolo hali n'i ye bɔgɔmugu ta ka di dɔ ma n'a b'a mako ɲa tant que e morikɛ b'i sen na i tɛ fɛn dɔn diɲɛ waati bɛɛ n'a cogoya de don sisan an bɛ tile min na dɛ an bɛ nin tile de la fo morikɛ ka bazɛnbaw don ka mobilibaw louer i bɛ mori caman mobili kɔnɔ a ta tɛ dɛ a louelen don dɛ k'o fana fɔ an lamɛnbaaw ye bon e yɛrɛ ɲɛ t'a la o ye min ye n bɛn'o misaliya d'i ma o misaliya bɛ i n'a fɔ donc e bɛ n'i yɛrɛ yira ni bazɛnbaw ye ani mobilibaw ka mobili louer ka na mais don min na i y'o yira client min na walima i ka jama la i y'o de yira i b'a ye ala dɔw ni u bɛ bɔ ayi n'u bɛ bɔ n'u dɔw bɛ bɔ i b'a ye u bɛ ko c'est-à-dire wajulu bɛna kɛ dɔrɔn u bɛ ko babaw k'a kɔnɔ u yɛrɛ min se t'u ye yɛrɛ a dɔw bɛ juru ta de
la yukallifu lahu nafsan illa wus'aha cɛ ala tɛ foyi jagoya jɔn ka min se t'i ye i bɛ se min na o kɛ maloya t'a la diinɛ baara tɛ a n'i b'a dɔn ko diinɛ baara dɔw kɛ bon e bɛ n'i yɛrɛ yira mɔgɔw la ni mobilibaw ni jama cɛli nɔfɛ ani sécurité baw bon o tigi kelen ka tila k'e ye don dɔ e b'i sen na walima moto la cɛ i bɛ maloya sa karamɔgɔ u tɛ taama o sen na koyi hali n'u tɛ mobili minnu bɛ finɛ u bɛ mobili juru ta n'u ma wele sɔrɔ u b'a juru ta de karamɔgɔ walahi ni taama n'i sen na hali maa t'i fo karamɔgɔ mana taama sen na i k'a ye i tɛ foyi dɔn donc o de kama karamɔgɔw fana sɔmin'o fɛ kana jugu la koyi n'u m'a kɛ ten u tɛ balo koyi u bɛ taa mobili ayi kana fɔ ko u dɛ ayi dɛ ayi karamɔgɔ e t'a la ayi e t'a la ne tɛ ne to yen ne ɲɔgɔn e mɔgɔ karamɔgɔ caman bɛ réseau kan e bɛna mɔgɔw bila n'i ko ko u bɛna fɔ ko an bɛ ka karamɔgɔw dɔgɔya anw tɛ ne yɛrɛ ye karamɔgɔ de ye karamɔgɔw kanu bɛ na i y'a faamuya an bɛ ka kuma karamɔgɔ dɔw de kan c'est à dire a bɛ ka kuma ni karamɔgɔ dɔw de ye mais karamɔgɔ t'i dɔgɔya ne ka fɛn ka dɛ an filɛbagaw bi ta ye baro de ne bɛ ka min fɔ an ye fayida bila sisan o tugulen bɛ nin video in na nin tɛ baro ye dɛ voilà sisan n b'a fɛ ka min fɔ aw k'o faamu aw yɛrɛ b'a dɔn n'a fɔra bi k'i ye dɔnnibaa ye fini ɲuman tɛ e la mobili tɛ e bolo i tɛ étage kɔnɔ i tɛ du ɲuman kɔnɔ maa si tɛ taa k'a bɛ taa mago dilan i fɛ yen o maa tɛ sɔrɔ n ka m'o de ma n y'a faamu voilà n ka m'o de ma o de la i bɛ mobili juru ta ka i to o mobili juru talen kɔnɔ ka mɔgɔw gosi k'u ka wariw minɛ ka taa a bɛ kɛ ten donc ka taa mobili juru sara a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten de la hawla wala quwwata illa billahi azim o de la ne ko n ko ni adamaden siranna sini ye billahi ko dɔw bɛ yen a t'a kɛ kabini ne wolola ne ti wali juru ta n m'a fɔ n ko juru ta ti bɛn quoi juru misɛnninw i bɛ se ka olu ta mais ka taa fɛn dɔ juru ta ka taa fɛn dɔ juru ta k'i b'a jira mɔgɔw la k'o b'i bolo billahi ne t'a kɛ ne bɛ n yɛrɛ sugu dɔ o ma mobili t'e bolo i bɛ taa wali mobili juru ta se t'i ye ka i yɛrɛ bila kungo kɔnɔ i yɛrɛ tɔɲɔ de don a kɔni caman bɛ ten dɛ n'i sara ka sɔrɔ i ma se ka juru sara i bɛ taa yɔrɔ dɔn bon e bɛ taa kobaw kɛ ka taa waliso louer kɛ ala cɛ diɲɛ parce que n'o ma kɛ o tɛ wari sɔrɔ nin bɛ ban n'i bɛ se i ka baara la i ka baara kɛ mɔgɔw ye dɔrɔn cɛ mɔgɔw b'i sɔn billahi ne yɛrɛ n to yɔrɔ ne ka loyer yɛrɛ kɛ Bamakɔ yan a ma tɛmɛ kalo damadɔ kan ne ye loyer ta a ma tɛmɛ kalo damadɔ kan ne tora loyer la mɔgɔ ne yɛrɛ ka client tun bɛ ne na ko yala ko karisa ko so b'i bolo wa ne b'a fɔ n ko ayi n ko so t'i bolo n ko so t'i bolo n ko ne bɛ loyer la dɔw bɛ appel vidéo kɛ ne sigilen don n ka siège kolo kan n ka toliso kɔnɔ n bɛ appel vidéo kɛ n'u ye mais munna n t'a kɛ o de se bɛ ne ye o don na billahi ne kun bɛ to moto sanfɛ dɔw bɛ appel vidéo kɛ ne bɛ appel ta n'u ye u ka baara bɛ ne fɛ ne bɛ baara k'u ye billahi lazim appel vidéo kan to moto sanfɛ wallahi mais o de se bɛ ye o don na ne ma maloya n'o ye mais bi alhamdulillah jeliba an sigilen bɛ n ka salonba kɔnɔ yan nka u bɛna fɔ ko nin yɛrɛfɔ ye o tɛ o katikatiw jɔlen bɛ dugu ma siga t'a la o sanfɛ ani duguma ayi sanfɛ ni duguma o tɛ sanfɛ ni ya dugumala tɛ ya ayi n ko katikati jɔlen bɛ dugu ma n'i ko sanfɛ ani duguma o ye nkalon de donni a la an tɛ so sanfɛ ni ye an bɛ sanfɛ kɛ dugumala tɛ wa dugumala bɛ yen o ye sanfɛ ni duguma de sa o ayi ne ko mobili ne ko sanfɛ ni duguma o kɔrɔ ye mobili bɛ sanfɛ ayi mobili dɔ ka jan dɔ ka surun o fana don o fana bɛ yen ayi kumaw tile k'a fɔ o fana bɛ yen o tɛ nkalon ye o a bɛ ɲɛ o sisan an bɛ zawiya jɔ de la nin waati in na ni ala sɔnna ma o tuma na u b'a fɔ ko dɛmɛ c'est à dire ko n'i ye dɛmɛ ɲini ko i kɛlen jɔn ye a tɔgɔ ko i tɛ ka kɛ ala kama o tuma garibukɛ bɛ dɛmɛ ɲini dɛ an bɛ zawiya jɔ de la sisan an bɛ ka na zawiya jɔ awa baaraw daminɛna fɛn bɛɛ kɛla nka yɔrɔ kɔni ne kɔni y'a daminɛ k'a sɔrɔ ma dɛmɛ ɲini dɛ baaraw daminɛna ka bilili dɔw yɛrɛ kɛ ka ban k'a sɔrɔ ma dɛmɛ ɲini o tuma na zawiya jɔli bɛ n bɛ nin fɔ client de y'an lamɛnbaaw quoi u k'a dɔn an tɛ kulonkɛlɛ yan
zawiya joli daminɛna zawiya joli daminɛna ni ala sɔnna fɛnɛ ko caman b'a zawiya kɔnɔ ka mɔgɔw bɛna kalan kɔnɔ i n'a fɔ majilisu n t'a dɔn b'a f'i ye cogoya min na c'est à dire ka mɔgɔw kalan kuranɛ na majilisu min don an bɛ kitabu darisu di mɔgɔw ma donc karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw tannen don an bolo a la an bɛna kitabu caman bɛ an bɛn'o darisu di mɔgɔw ma i n'a fɔ lagdari ani o n'a ɲɔgɔnnaw caman ka taa makama ninnu ni kitabu caman quoi donc an bɛna o bɛɛ darisu di mɔgɔw ma donc kuranɛw ni hadisaw ni fɛnw caman b'a la i mago bɛ silamɛya dɔnni fɛnw fɛnɛ i bɛna caman sɔrɔ ni kitabu kalan in na quoi donc o tɛmɛnen kɔfɛ kuranɛ durusi yɔrɔ fɛnɛ bɛna k'a la i y'a faamuya mɔgɔw bɛna kuranɛ durusi an bɛna o yɔrɔ fɛnɛ k'a la donc denmisɛnninw ka se ka kuranɛ kalan ka kuranɛ durusi bon o fɛnɛ bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fayida kalanyɔrɔ o fɛnɛ bɛna k'a la tuguni yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen fɛnɛ bɛ kɛ fayida bɛ kala yɔrɔ min na ka ala tɔgɔ sanuma di mɔgɔw ma ni m'a kɛ ni ala ka kisi ni ne fatula sisan don ala k'i fa ɲininkali don sa ne ye minnu dɔn n ko o y'o bɛɛ tali mais yanni n ka taa n b'a di mɔgɔw ma ala k'i fa sa e ma n ko la su ni tile ne bɛ fayida di dɔw bɛ se ka weleli kɛ ko Konate i ka fayida di ka ca olu sigilen don fɛn minnu kunna e bɛ ka olu ta k'u bila ten fu miliyɔn bɛ ka sɔrɔ fayida ninnu de la ka miliyɔn sɔrɔ e bɛ ka fayida min bila san pour que morikɛ ka nin d'i ma i bɛ miliyɔn de d'a ma o ye diyagoya de ye kɛ mais e bɛ k'o di fu de la o ye diyagoya de ye dɔɔni ta a bɛ ɲɛ an bɛna kalanbulon dayɛlɛ sa n'o kɛla bɛɛ bɛ kɛ bɛɛ bɛna ye an bɛna kalanbulon dayɛlɛ zawiya in na a bɛna kalanyɔrɔ ka adamaden kala fayidaw la kuranɛ ayaw a gindow kawatimu tɔlisamu a bɛɛ bɛna k'a kɔnɔ ayi siga t'a la dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ wurudili gɛlɛnw an bɛna olu kɛ zawiya in kɔnɔ yan a kana kɛ jinɛw ka wurudili ayi an ka ɲɛ minnu bɛ maaw la an ka ɲɛnamaya tɔ ye an bɛna ala de ɲini sa ka taa an da ka sunɔgɔ an da yɔrɔ laban na ka tila k'an da yɔrɔ yira mɔgɔw la n'an fatula a ye tan don yan fɛ yen a ka to ka taa dugawu kɛ garibukɛ ye a bɛ nin cogoya la k'o bɛ ban ne sigilen filɛ a don dɔ ne lamɛnbaa ninnu bɛ ne ɲini u ti ɲɛ bilahi waati mana janya cogo o cogo a bɛ se o la morikɛw a bila i kunna don dɔ i bɛ sa dɛ an bɛ taa walijuba minnu kaburu yazura ɲaron karamɔgɔw gindo alimamu segu a b'a dɔn segu ye waati bɛɛ an bɛ taa kaburu yazura ye garibukɛ n'a ka delegation bɛ taa segu kuma bɛɛ an bɛ taa maabaw kaburu yazura o fana de ye ne ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na français la o de ye ne negela ye o de ye ka plaisir ye wala o de ye ne ka plaisir de ye quoi ka taa maabaw kaburu yazura ka taa ɲɛ da u kan hali n'u tɛ yen ka t'u kaburu lajɛ o fana de ka di ne ye donc a fana k'a dɔn don dɔ morikɛw i bɛ sa dɛ n'i ye mɔgɔw nɛgɛ k'u jafa k'u ka wari don bilahi ala mɛlɛkɛw bɛ kabako da i ka kaburu kɔnɔ bɛɛ bɛ taa yɔrɔ i bɛna mɔgɔw namara ka mɔgɔw ka wariw nɛgɛnɛgɛ ka minɛ ka dun ka taa etaziw jɔ k'i sigi a sanfɛ bilahi n'i sela ka t'i da kaburu kɔnɔ i denw n'i balimaw de b'a kɔnɔ yan e t'i si hakilimu kɔrɔ bilen o y'a sɔrɔ mɛlɛkɛw u bolo jalen don i kan na ye a ye siga t'o la dɛ a ye nin yɔrɔ f'u ye ko jeliba Konate mori dama tɛ dɛ hali commerçant minnu bɛ sugu la kɛ a ye baara kɛ tiɲɛ ka dɛ o don dɔ ne nana Bamakɔ yan o kɛla ne na waatini ne taara fini dɔ san ko n bɛna taa n ka kalanyɔrɔ la quoi c'est à dire a waati y'a sɔrɔ ne bɛ jamiya la donc ne nana n ko i m'a ye dɔ filɛ k'a ka plus 229 k'a ka numéro sɛbɛn k'o bila an ka fɛn duguma n k'u bɛ nin fɛnɛ de kɛ nin togolɛnw de ta walima jamana jumɛn don jamana jumɛn don olu de bɛ nin kɛ k'a bila mɔgɔw ka video kɔrɔ a kana numéro in wele a ye numéro in to yen n tɛ garibugu ka numéro plus 229 o bɛ se ka kɛ n ta ye cogo di n bɛ Mali de la yan n ka téléphone numéro de ye plus 223 72 24 02 98 an balimakɛ dɔw ko n k'a bloqué mais n b'a bloqué cogo di a k'o ɲɛfɔ an ye kɛ n b'a bloqué cogo di anw tɛ réseau ninnu ɲɛdɔn an tɛ réseau ninnu ɲɛdɔn an tɛ réseau ninnu ɲɛdɔn a k'a bloqué cogoya fɔ an ye bon ne nana n bɛ kuma kuntala surun ne nana Bamakɔ yan jeliba ne n ko n bɛna taa n ka kalanyɔrɔ la ne tɛmɛna suguba fɛ araye da u t'a fɔ ten ne tɛmɛna yen fɛ o y'a sɔrɔ wari min bɛ n bolo n dala n ko n bɛna taa fini ɲɛnama dɔw san ka o bila n ka sɛki kɔnɔ yalasa ni n sera yen dɔrɔn n ka se k'o c'est à dire o fini ninnu don n bɛ taa n ka kalanyɔrɔ la n'o ye quoi
e b'a dɔn ne ye minnu san ne ye chemisiw ani jiniw de san pantalon jiniw quoi n y'o caman san ka kɛ sɛgi kɔnɔ bon n nana ka na taa se n jatigila la n jigila ye ka an ye dumuni ni fɛnw kɛ donc dugu jɛla sa ko n bɛna labɛn ka taa kalanyɔrɔ la komi tile 2 ɲɔgɔnna kɔfɛ n ko n bɛna taa n labɛn ka taa donc a filɛ ka sɛbɛn ko benenoir k'olu de don quoi olu de b'u ka fɛnw bila mɔgɔw ka fɛnw kɔrɔ u tɛna bamanankan kɔni dɔn u tɛ se bamanankan na o kuma in bɛ ka fɔ bamanankan de la bon benenoir k'olu de don donc a kana olu wele quoi a olu to yen olu ta ye multiplication ye ne tɛ se o la dɛ n y'o fɔ mɔgɔ ye k'u ka wari cɛya kɛ ko valise magique ani bedu magique no te garibukɛ ye dɛ o tɛ ne d'accord aw kana numéro dɔ in wele ha benenoir de don benenoir ok nden du ka fɛn se mina effacer ka bɔ yen n ka téléphone numéro yɛrɛ o de plus 223 72 24 02 98 o de ye n ka numéro yɛrɛ a ye weleli k'o la a bɛn'o fixer video ninnu sanfɛ quoi voilà o numéro in de ye n ka numéro. Bɛ tila ka video bila ni fɛn in na a banna k'u y'a faamuya a faamuna donc n ye fini ninnu san jeliba an taara dugu jɛla e b'a dɔn kabako ye min ye ne ye fini ninnu labɔ n ko bɛna o don c'est à dire ne y'u san da gɛlɛn quoi fini caman a tun ka ca jiniw ni chemisiw da gɛlɛnw ne y'olu san ne yɛrɛ bolo nin y'a bannen ye ne ye fini ninnu don valise kɔnɔ ka taa se n'u ye ni ne ye min ta k'o don sen na ka o chemisi don ne t'a sɔrɔ a cogoya ma ne ja quoi donc fini ka fɛgɛ o ye fɛgɛya dan ye mais u y'a di ne ma manani de kɔnɔ quoi ne ɲɛ b'a couleur cɛ ɲumanin na dɔrɔn ne y'o minɛ ja hali fini n'i y'a mɔdɔn i bolo la a bɛɛ bɛ ɲɔrɔ a bɛɛ bɛ froisser voilà donc n'i y'o don hali jeliba o man ɲi ja a bɛɛ ye yuguyugu de ye bilayi a bɛɛ ye fini kuntanw de ye ne t'a kalama bon a b'o cogo la n'i ti fɛn dɔ de a ka jugu ne tɛ fɛn dɔ a ka jugu donc an bɛ min ɲini c'est à dire baarakɛla i ka kɛ ladiriya kɔnɔ quoi i b'a hali sugu la jeliba dɔ bɛ taa fɛn bɛɛ ye latigɛ de o adamaden n'a garisɛgɛ de don dɔ bɛ taa e fɛ sugu la sisan a bɛ taa jɔ k'i ka fɛnw tɛrɛmɛ a bɛ t'i ka telefɔni walima i ka fɛn dɔw tɛrɛmɛ e b'a fɔ a tigi ye ko n bɛ nin fɛn in d'i ma 1000 wala a bɛ bɔ i ka bitigi kɔnɔ a bɛ taa dɔ b'a fɔ a ye ko 1000 ni 200 a b'a san o bɛ kɛ o baden bɛ kɛ bon a b'o cogoya de la donc an bɛ kuma kuntala surunya an b'a fɔ ala ka a faamuko ɲuman di an bɛɛ ma ala ko kɛ ala y'a bonya kama sɔli ala rasuli nka maa o maa bɛ yen k'a tigi mako bɛ iza wakati baara la iza wakati nafolo baara donc ala deli jɛlen don ala tɔgɔ sanuma don kuranɛ jɛlen don dɔnnibaa caman ye baara kɛ n'a ye waliju caman ye baara kɛ n'a ye iza wakati n'i ko kuranɛ garizigɛ so a nafolo so ni hali sisan don réseau kan i k'a sɛbɛn ko kuranɛ sura jumɛn bɛ yen k'a bɛ garizigɛ se adamaden ma bilahi u bɛ iza wakati de yiri la karamɔgɔ tulo b'i na a ye don réseau kan a k'a sɛbɛn ko kuranɛ sura jumɛn bɛ yen k'a bɛ garizigɛ lase adamaden ma walahi u bɛ fɔlɔ ka min yiri la iza wakati sura don ne t'o fɔ dɔrɔn ko o bɛ réseau o dama tɛ quoi bon diɲɛ dɔnnibaaba o dɔnnibaaba ko a banna don a tilan bɛɛ ye baara kɛ ni iza wakati de ye o tuma iza wakati baara n y'a nɔgɔya k'a di diɲɛ bɛɛ ma 30,000 de ye baara in ye mais i bɛ 15,000 de sara fɔlɔ ani i ka sɛden 3 sɔngɔ o ye 1,000 ni 800 de ye donc an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara baara in bɛ kɛ nin cogoya de la i bɛ se ka baara kɛ k'i to diɲɛ fan bɛɛ k'i to yɔrɔ bɛɛ o tuma na minnu bɛ weleli kɛ n'an b'u ka baara kɛ olu tɛ k'e ɲɛna wa olu bɛ kɛ na n bɛ k'a fɔ parce que caman t'a dɔn i mana kɛ diɲɛ fan fan baara bɛ yɔrɔ baara bɛ se k'i to i sigiyɔrɔ la o bɛ n'a y'i yɛrɛ jɛ fana i bɛ se ka avion ta ka na Mali la minnu bɛ déplacer ka na fɛnɛ olu ka baara bɛ kɛ u yɛrɛ ɲɛna yan nɔ a banna wala baara bɛ kɛ k'a fɛn bɛɛ d'i ma ni déplacer la ka na fɛnɛ donc k'i to i fɛnɛ sigiyɔrɔ la baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ fɛnɛ na i y'a faamuya voilà donc a b'o cogoya la champion ɲɛ b'a la ko petit dabre i komi aw bɛ français dɔn petit dabre 10 champion donc i bɛ se ka n wele n ka téléphone numéro in na 100 i bɛ se ka n wele n ka téléphone numéro in na 100
plus 223 72 24 02 98 i bɛ se ka n wele ale numéro in na sisan donc ni ala sɔnna inshallah an bɛna kuma y'a faamu n bɛna nasi in expliquer kosɛbɛ quoi voilà donc a b'o cogoya la n bɛ kanuɲɔgɔnw bila yan nɔ mɔgɔ mako bɛ za wagati baara la numéro kelen in de don plus 223 72 24 02 98 o tuma hakɛto bɛ kuma in kan sɔli ala rasul yan'an ka bɔ kuma kɔnɔ i jɔ fɔlɔ kana to ka kule na olu man ne ngo waati dɔw la o fana ko fa karamɔgɔ ma ayi o to yen ne bɛ nɛgɛ sa k'i sigi ka video kɛ maaw ye ok o de ye n sigi yan sinon e b'a dɔn ninnu ta tɛ ne bolo yan'an ka bɔ video in kɔnɔ n bɛ duwawu kɛ lamɛnbaaw ye maa minnu bɛ ka ne lamɛn yarabi n'a fɛn o fɛn ɲɛsinna ne ma ala k'a ka sababu kɛ ne bolo maa o maa dala n na diɲɛ kɔnɔ yarabi ala k'olu ka sababu di ne ma maa o maa bɛna ɲɛsin ne ma ka baara kɛ ne fɛ yarabi ala k'olu ka sababu di ne ma mais maa o maa ka sababu ti ne bolo ala ka n'o tulo don kumakan na yɛrɛ kuma ti k'o bɛ ɲɛsin ne ma maa o maa ka sababu ti n bolo ala ka n'o tulo don ne kumakan na kuma ti k'o bɛ ɲɛsin ne ma ne bɛ n yɛrɛ sugu dɔ nkalontigɛ ma ne bɛ n yɛrɛ dɔ mɔgɔ nɛgɛ ni mɔgɔ jafa ma bilahi ne lamarara du min kɔnɔ jeliba an b'an yɛrɛ sugu dɔw ma ne fa ye dɔnnibaa de ye ne ba kalannen don a bɛ kuranɛ dɔn mais Seydina Ali ye kuma dɔ fɔ leysal fata man yaqulu kana abi innamal fata man yaqulu ha anaza cɛya tɛ k'a fɔ ko ne fa kun bɛ ta walima n ba kun bɛ ta dɛ cɛya ye k'a fɔ ko n yɛrɛ jɔlen filɛ wa garibukɛ fila aw ɲɛkɔrɔ dɛ ne bɛ se min na n b'o de fɔ a ye n tɛ se min na n b'a to yen wa ni ne ye fɛn o fɛn di aw ma dɔnni kun kan a y'o ta a ka baara kɛ n'a ye fo diɲɛ dan yɛlɛma cogo t'a la n'i y'a kɛ i b'a ye siga t'a la dɛ o ye wulibali de o mais maa caman bɛ yen i na la tɔ ye wala yakubali la tɔ ye mais n ti da don o bɛɛ la quoi an bɛ kuma kundala siri nin yɔrɔ in na yan ka ɲini lamɛnbaaw fɛ ala k'an sago d'a ma ala k'an garizigɛw funu ala k'an ka laɲiniw sabati an bɛ fɛn o fɛn ɲini ala bolo n'an ka hɛrɛ b'a la ala ka latigɛ an ye latigɛ teliman na an bɛ sira fɛn o fɛn ɲɛ yarabi ala ka don an n'o fɛn in cɛ mais an bɛ fɛn o fɛn ɲini ala bolo n'an ka hɛrɛ t'a la an b'a deli setigɛ ala fɛ ala k'a falen hɛrɛmaw la k'a latigɛ an ye latigɛ teliman na k'a latigɛ joona ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasul ala ka denbarikama caman di an ma ala ka nafolo caman suru an kan saya kɔ kunnaja ani alijinɛ ala k'o di an ma jeliba saya kɔ kunnangoya ma ɲi dɛ sisan i bɛna sa ko kuma daminɛ o de ka ɲi sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh